Balima Al-Nokma, très urgent. Balima billet jeudi 20 novembre 2025. Balima Alasago Ausago, Aywa, ko ayesi jamanaw Mali bora kata for Nations Unies kono. Ko ayesi jamanaw ni CEDEAO, Algérie wo, Mauritanie wo, kano bebe na jako ka barake nyonga fe ko ka jatika wali moko kele. Ko Mali go ka sona. Kani CEDEAO be barake nyonga fe. Kani bebe barake nyonga fe ko ka jatika wali moko kele. Ko parce que ka a kele ko a menasi dama de ka temebi. Malion mena kala au ne rebe je kala me nyonga fe. Anye munu neninde kolu mainde. En fleka sigi ol de mabi. Malion. Le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, oyo kumana oko ko ISI ani CEDEAO kuku kwa différence da krefe kuka jeki bolo di nyogoma kuka jatike wale moko kele. Mali ka ambassadeur me Nations Unies na New York yanno. Ale kumana ISI jawana sabari tokola. Kan sona ko ISI uko kan sona. Kan sona. Kani jamana beka barake nyongo fe kan beka mbulu nyongoma ko Mali ni CEDEAO ISI ni CEDEAO kan beka mbulu nyongoma ko ka bina jaraka moko kele Malion kabako kuma dunde mena kuma kan yere kala au nyanga jangola me ko epi ko ambe mbulu nyongoma ka barake ko mais ko il faut pas que ko Mali ka souveraineté ko ka bla danger là de Mali am nebe da kuma kan kala au nebe je kala me ametla ka décortiquer Malion, menda et mentigala, anga jangan kumakana me folo. Kumanye fargan de blana folo quoi. Cependant, je tiens à souligner que la lutte contre le terrorisme est et doit rester une lutte régionale et internationale, notamment dans le contexte de l'expansion de la menace terroriste en Afrique de l'Ouest et ailleurs. Nous sommes donc entièrement disposés à la coopération avec les États de la région et l'ensemble des partenaires qui le souhaitent, bien évidemment dans le respect strict de la souveraineté de nos États, de nos choix stratégiques et de nos choix de partenaires et des intérêts de nos populations. Ainsi, concernant les initiatives régionales de Abela jere amesa ko ko l'AES est disponible ko AES perelindu ko ka barake ni bay. OK. Malion ni mundi san ni nkoro mundi san. Parce que Antonio Guterres yafo uko problème tala kwa esi sona muyanse ni worola bon olu de ko en selendo jatika wali mogola olu de tara fo de ko désinformation ko ayi ko média be ka galon tege ko l'armée malienne monte en puissance ko ayesi armée o cancel no mogonna ko foite ko se foitué bon awde na Nations Unies na kana demengini Mali de flek kana Nations Unies kono ayesi jamano de flek kana Nations Unies kono kana demengini ko ka andeme ou ya la fo ko ka andeme humanitaire la de ko anga réfugié munu be ka boko ka andeme ko sino ko setanyi mais ango ko souveraineté kono be kefana ko il faut ka nga souveraineté ka bunya fana c'est-à-dire que anga la ngini e munye kanga jamana ko uteke mogotai e desara ka jugu kele ka jamana kono fe ko keni jamana wara de ka jaki bolo ni nyoma ko ke ka jugu kele jugu munu be ka Mali kele be Mali kono de uteka bo jamana sila ka na Mali kele bi u dagale be Mali kono de Mali dugu do yere buka u bolo mara yere la fana Mali dugu keme woro ube wolonfla o de be jatke wale mogo bolo bi aw ko aw ye diem ay président kele ta do yere sanctionné ko ayi ko ngalo ne be ka teke ko sino ko tout va bien mais aw ka chide on na fo Nations Unies kele en kono tuguni ko ça ne va pas ben aw ka jamana uka aw ko ça va ni mo ko ça ne va pas abe wuri ko tiki kele mais aw yere bolla biri kana fo die selege nani ngana die be kloba ula aw kuma na kamina be ya me aw ko ayi ko ça ne va pas ka aw ni jamana were ko bolo di nyongoma ko ajugu munu me aw yere fe ko lu kele mais aw ko ayi ka souveraineté est retrouvée. Oh, est-ce que Amérique beta fo jamana were ya ka angana Amérique bandu kele Amérique ya irisi bo fo wa France bo fo wa non oba ira ka fo oluka souveraineté bubulo et desera ke iga dugu ire sécuriser febe ka taga deme de ngini sisa anye munu gen kono bi kono anye munu fono ambe ka fono no de dumbi
fo diɲɛ ka fara lahara kan anw kun ka na jɔyɔrɔ bɛɛ ka fɔ ko an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma fo Nations Unies kelen kɔnɔ an nana kana jamana min buruja Nations Unies kɔnɔ anw filɛ kana anw da kelen mun ya a fɔ k'an to jamana kan y'u haramu ko jamana minnu yɛrɛ ye jatigɛ wale mɔgɔw ka complice ye anw bɔra CEDEAO la de an ko CEDEAO ye CEDEAO ye bɛ ka jatigɛ wale mɔgɔw dɛmɛ an contre la bi an tilara ka sego CEDEAO kelen de ma anw de bɛna jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko ka jatigɛ wale mɔgɔw kɛlɛ a bi tuguni ambassadeur ka kuma la ale ko il faut qu'on ait baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko il faut que an ka souveraineté ka respecter o da blogu ya an ka souveraineté jumɛn bɛ se ka respecter e nana dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ e b'i ka condition poser ya wulu ta sigiyɔrɔ hali ni wulu bila burana la a ta sigiyɔrɔ changer a ta sigicogo changer hali ni taara ni wulu y'a burana la wulu bi sigiya kukala de ka wulu sigiyɔrɔ tɛ wulu na kukala tɛ ni mɔgɔ kelen ni Nations Unies kelen ko k'u b'an dɛmɛ u bɛ hali n'u ka sɔrɔsiw ma taa an fɛ yen hali Nations Unies bɛ wari de ba kun k'a di an ka jamanaw ma k'an dɛmɛ u bɛ tila ka condition poser a la anw y'a fɔnɔ de ka tila k'a dun an bɛ se ka kuma révolution ko kuma la bilen an bɛ se ka kuma souveraineté retrouver la bilen wa mun na an se nin bɛɛ la parce que an ye ɲɔgɔn janfa di sɔrɔsi minnu ye fanga ta u ye fasoden ɲuman bɛɛ janfa k'u ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na u corona u dɛsɛra aw dɛsɛlen de tuma min na a ye ŋunuma ka na Nations Unies kɔnɔ les 3 pays de l'AES u ye ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon de kan Burkina b'a dɔn Assimi bɛ nkalon kan Niger b'a dɔn Assimi bɛ nkalon kan u ye ɲɔgɔn soutenir de AES kɛra club de soutien des militaires de nkalon AES tɛ tiɲɛ kan AES bɛ nkalon de kan ni kuranɛ cɛ ni ye kuranɛ di men kala la AES bɛ nkalon de kan a tɛ tiɲɛ kan u ye ɲɔgɔn dɛmɛ nkalon kan mɛ tila k'a bɛɛ décortiquer i b'a dɔn ko nin ye nkalon nin ye nkalon n'i ye fɛn sigi nkalon kan n'i ye fɛn sigi janfa kan Ala tɛ barika don a la an malola bi an jugu bɛɛ ye an ye minnu kɛlɛ kunu bi an malola bɛɛ ye bi a y'an malo bi layi ta layi aw de fɔnɔna Ala ka danfɛn bɛ fɔnɔ ka duwawu wulu de bi layi ta la aw fɔnɔna ka tila ka dun AES bɛ se ka kunkɔrɔta bi ko souveraineté a n'aw tɛ se k'o fɔ a bɛ ka taa wari minɛ banque mondiale la a bɛ minnu kɛlɛ k'olu man ɲi a bɛ ka taga olu ka wari minɛ k'a dun bi a bɛ ka mɔgɔ kɛlɛ bi a ye fɛn fɛn fɔ kunu a bɛ k'o contraire kɛ bi a bɛɛ filɛ nin an ka AES ka ciden bɔra Nations jɔn bɛ se ka kuma bilen wa an y'a AES de ye on s'en fout de ça a bɛ ka minnu kɛlɛ aw tɛ ka bolo de nɔfɛ bi yan mun n'an bila nin na parce que a nana kɛ mɔgɔ kɛlɛw de a bɛ révolution fɔ da la aw si tɛ Thomas Sankara ye aw tɛ Modibo Keïta ye aw tɛ révolution na aw bɛ manipulation de kɔnɔ ni kuranɛ cɛ aw bɛ manipulation de kɔnɔ Burkina ka fisa dɔɔni le Burkina ça va un peu mais wallahi aw bɛ manipulation kɔnɔ u y'a ye Assimi bɛ ka mun kɛ Assimi Mali sanu ta ka da sunguru ma Burkina bɛɛ y'a ye o ma kuma cɛ an ka bɔ nkalon kɔnɔ sa Nigériens y'a ye o ma kuma Assimi ye révolutionnaire malo Burkina bɛɛ ma kuma Nigériens ma kuma Nigérikaw de kuma na dɔɔni Burkina bɛɛ ɲa kɛ i n'a fɔ tulo t'a la je le dis haut et fort don min na Choguel ka livre jɛnina a ye Burkina bɛɛ mɔgɔ kelen jumɛn bɔlen k'a y'a condamné ne m'a ye mais Choguel kuma na don min na Burkina télé bɛɛ bɔra ka Choguel buruja et regardez aujourd'hui comment ça est cɛ Ala tɛ namara fɛ Ala tɛ nkalontigɛla fɛ Ala tɛ manipulation fɛ cɛ a ye si cɛ yɛrɛ la a kana révolution kuma fɔ an na dɛ an kɔni an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sɔrɔsiw bɛ fanga la mais révolution kɔni tɛ yen bilen y a plus de révolution révolution bɛ min ne bɛ minnu dɔn k'u ye révolutionnaire l'espace AES la à la 10% ne tɛ k'a ye an b'a dɔn minnu ye an tun bɛ bɔ il y a 10 ans de cela a ka ca 100 ans an tun bɛ bɔ don min na ko a ba la France Burkina bɛ minnu tun bɛ bɔ an b'u dɔn Nigérien minnu tun bɛ bɔ an b'u dɔn mais an ɲɛ t'a tilancɛ si la an ɲɛ bɛ kunkolo kuraw de la an ɲɛ bɛ manipulateur de la an ɲɛ bɛ nkalontigɛlaw de la soroyo wɛrɛlaw ani panga purutigɛlaw ani jɛnbɛ fɔlaw ɲɛ b'o de la bi dans l'espace AES o de bɛ ka minnu yɛrɛ révolutionnaire k'olu su don k'u kɛlɛ ka nkalon tigɛ ka nɔrɔ u la cɛ maa maa bɛ ko kɛ nkalon kan Ala tɛ barika don a la AES sigira nkalon de kan AES sigibagaw k'olu kɛlɛ ka na ni nkalontigɛlaw ye Ala tɛ se ka barika don a la tan fo a ka sigi a kɔ a bɛ sira min kan bɛɛ bilahi aw malolen de don ni maloya de o aw maloya de aw dɛsɛra de aw nana Nations Unies na ko dɛmɛ aw bɛ ka dɛmɛ de fɛ u bɛ ka dɛmɛ u bɛ dɛmɛ ɲini de fana dɛ ne bɛ AES fɛ mais nkalon de bɛ AES kɔnɔ kojugu
afla akoka sona aya bako ko mabe ka so abe mabi parce que ou desera ne molo adi akara mo gotlo ko la so fe ko souveraineté retrouvée ko ngalo ni du voilà ngalo fi sinon oni kele ne manani takuba oni minisma oya oye munda nga anyo yo abe kata sigi oni kele na ko ka o demebi ibu pane non ambe contribution ke woni na abe wo fo jongena oni surasu magenga boya oni mambali kande do kidalia oni cha an faka koyi bila an kan jenatique ko beke fo ka tan zone an joni oni kele ngono ka fo ka mogo be demela aya fo abesebene fleni Antonio Guterres no le secrétaire général des Nations Unies ako kambe ka mbulu di nyokoma ayesi ko ka sona ka mbulu di nyokoma ayesi retara fo Nations Unies kono ko insécurité bi ou era ko no ko ça ne va pas ou ko jatike wale mo be ka tieni ke ou era be afo ko be ka taka dugu jeni ou be fo oni kono meja munu yo fa atla ko meja kelon kele quelle incohérence c'est-à-dire que ça dit il va faut ko ba o mo ko kalante ayesi kono dia ko tout va bien et on Nations Unies na ka mo ko be demela fo abeka jo wara me ka do abeka jo bela chene molu ya koyi fube jo wara me ka duma fube jo la a discours be bente fe ka beje quoi o ay ko me ka di ko ka do faruka o be del la dans la garib atakara molu ya ide wulu de be fono ka dun wallahi ala ka dan fen be la wulu de be fono ka dun aw molu chugo majugo alibi aw ya ay siko nke galon kodi Burkina Nyabala Mali be tienna o ya sutara o ya ke club de soutien des militaires bi ka civili bekele Burkina Nyabala ayesi chiora be ka bon Mali la ou be Nyabala asimi be ka tarange bateau fa ou shima songa boka kuma au contraire Burkina kan farla asimi ka shogel kele o kera Burkina télé re bora ka galon tege ka noro shogel la télévision Burkina be ay galon tege ka noro shogel la ne ya bora ka démentir après bu bébé o bege shogel ga liburu jenna domina makuma odu uma shima kuma o ya kina futlo tala ala bisa ka barka do ayesi la ola o wa moke de ala ya voilà aujourd'hui c'est gâté parce que munu mese barra o de kele aya ke surasi kodi ayesi ke club de soutien des militaires bi aya kodi asimi gota akeleme ka Sadio Camara balika ka barake ayesi jumen bole ka kumola ushite kuma Sadio Camara flatte ka se ka barake ka ja asimi bulu asimi de tieningelai hali jet terreau me jet ou be otaji fait ta Sahel kono be ngana be Mali labi parce que la fiale be Mali kono ou ka basi ba de Mali ebi Mali dugu kema wolonfla o de be man bolobi Mali dugu kema wolonfla o de be jatike wale mogo bolobi ou be dabal la kasinogo ou be halu be batemu be kala Mali kono bi billahi ou ka video de bene bolo be batem na netu ko fembe girade ou be batem na fo ba fokala ka denge jadisi kaderen daga ka kungolondi ka ada ou la fialembe unu muso nu debe be Mali kono mais arme te koyi ay be fra a be togo jumebi ne afara asimingena bi banki Mali nyon ka yafa uluma mais etara yafa asimi goita pour ne tikerela a ben alache yafara CEDEAO mabi kebi teke do mabi yafara Algérie mabi kebi teke do mabi Mali nyon eti yafa uma nabi ka kuma tenia nabi jara kuma fo tenia ni kafiri de me Mali kuna Mali tse ka tanyefe a beni korane cha tetanyefe tange ni me Mali kuna ni Mali avancera ka fuma tunya mogodi fisri wale fisri fasra kasoro ka taka chatri bolauta olu ka toka mamana kan fo rezoka bolo ko chatri bode doa ka moko ka kuma ni coupe ka comédien mbla ka kuma ne be ka yele ko ne be ka yele bo baba ki buruja kwa seku tungara cheka jugu anubara ka bo afinendo aka karabati jengelendo mana kan doro ne degele no la kuy sa ne be mu fodoro asimi gota yan fakadi yafara bi yafara Algérie ma bi yafara CEDEAO ma nana fo Nations Unies ngono ke parale me ko ka baraka no baby mais rega jamana no demunu me se ka Mali bobolo la no ye belle cerveau nunu ye no ye Clément Ndambele nunu ani arasbat nu baneme kolu blabi wulu de be fono ka dun ala ka danfen bela wulu de be fono ka tla ka fono dun
billahi wulu ka fsani e Assimi Goïta e biya ben ala cɛ e forona ka dun ka nemu fo ka du woro nemu anofe i ban fɛn ma bi be ka segi ko bi i bɔra ka bi fo k'i kɔ kari a filɛ bi i ko k'i sɔnna kini CEDEAO bɛ baara kɛ i ko k'i sɔnna kini i ko i ban fɛn na i ye fɛn na gosi i be ka segi a bɛɛ ma bi mais i ko k'e tɛ yafa maliyɛnw de ma e fana ko e bɛ yafa kɛnɛma juguw ma mais e yɛrɛ ka sokɔnɔ jugu e tɛ yafa olu ma e bi sokɔnɔ jugu yɛrɛ tɛ fana sa e ka sokɔnɔ mɔgɔ minnu ni hakilata tɛ kelen ye e tɛ yafa olu ma e ye mun démodèle an ka jamana kunna e hakila ko Mali ye e fa tiɲɛ de ya mais tu seras le président le plus humilié dans l'histoire du Mali n'a ma kɛ maliyɛnw ka coup bɔra ne bɔra kuma la